Kununko a ma dogo maa la Mali fan tan ni naani bɛɛ lajɛlen la, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn banbanji n'i kɛra i k'a dɔn jihadisi ye, a fɔ k'i si banna. Siga t'o la. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn siba de bi maa dɔn ko caman na. N'o tɛ, jɔnni yɛrɛ bɛ wuli sɔgɔmada joona fɛ ka t'i yɛrɛ di saya ma? Janko Mali sɔrɔdasiw labɛnnen bɛ labɛn cogo min na, maliden yɛrɛ minnu yɛrɛ tɛ sɔrɔdasi, olu labɛnnen bɛ labɛn cogo jumɛn in na? Boubacar Sidiki, jɔnni yɛrɛ de bɛ t'i yɛrɛ di awa faali kɛnɛ kan garaba ma? Ɲininkali. Boubacar Sidiki, ni siba o maa o maa n'o donna i k'a dɔn rébellion na, Boubacar Sidiki, i b'a sɔrɔ a tigi si bannen don. Siga t'o la. I k'o jateminɛ. Sɛbɛnnikɛla ko kunun ko min ye rebelle banbajɛ kɛwale Mali kun ni kun binkannikɛlaw, u taara yɔrɔ min ni yɔrɔ min minɛ, aa, maa min sara kunun ko, Boubacar Sidiki, 200 kɔni a dagosi maa t'o fɔ maa ye. Min ɲɛnama minɛna, min sen karila, i k'a dɔn min kɔnɔ cira, n'o bɛ furakɛli la, dan t'o la. Bolofara min bɛ banbaji jɛnɛjɛkulu, u k'a ma ko GSIM, Boubacar Sidiki, k'a dɔn ee Ala, Boubacar Sidiki, k'a dɔn siba y'u bila kojugu la. U nana fara ɲɔgɔn kan kɛ ka dabali tigɛ. An bɛna jatigɛ dɔ kɛ Mali kɔnɔ, maliden bɛɛ lajɛlen bɛ boli ka t'i dogo, sabula n'an ye hi kɛ nin yɔrɔ ninnu kan ɲɔgɔn fɛ waati kelen, don kelen, a bɛ kɛ sababu ye dugudenw ani jamanadenw kamana ka gan, a bɛ kɛ sababu ye u ka tigɛ u ka armée la, a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn u ka dimi. Boubacar Sidiki, u ka nin kɛwale in bara ka kɛ sababu ye don o don maliden ka da ka l'armée la, maliden yɛrɛ ja ka jɔ. Boubacar Sidiki, Segu, Kayi, Ɲɔrɔn du Sahel, Boubacar Sidiki, k'a dɔn u nana wuli ka jɔ boloda ɲɔgɔn fɛ k'u kun da nin kan. A dugu o dugu, cɛ 200, o y'a jini ye, u kɛlen bɛ k'u kun da nin kan. Kayikaw fɛ yen, mobili belebeleba den dɔ tun b'u bolo. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn u y'u kun da ayiwa Kayi gouverneur o jabalen yɛrɛ, o jabala, u y'u kun da o kan. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn ayiwa polisikɛ saba, o de tun b'a ka yen kɔlɔsi. Cɛ 200 ni kɔ, n'u y'u cɔri da fɛ, n'u ko ko digidiw, Boubacar Sidiki, ka na daw kari k'u kari ka don. Aa, Boubacar Sidiki, k'a dɔn u b'a u ɲɛna ko min don o tɛ. Maa saba dama de tun b'a ka yen kɔlɔsi. Boubacar Sidiki, n'olu ye marifa banaminɛw ni ɲɔgɔn cɛ, u ye cɛ min buru o kɛnɛ kelen k'a bi maa 20 bɔ. U nana ye sa k'a fɔ jɔnko la, maa saba min ko fɔra an ye, i yɛrɛ ma o don wa? E ko nin ti maa 100 bɔ. Yangadi ye ye kɛlɛ bɛ ɲɛ dɔw bolo. Boubacar Sidiki, o yɔrɔ bɛɛ, dɔw kɔni ye a bɔ suraka watiri ta, u sina ka marifaw fili, ka moto fili, k'u digi u sen la dagi dagi dagi. Boubacar Sidiki, marifa kunkan fɔlɔ, filanan, sabanan, Kayi denmisɛnw ko ko ninnu mago bɛ anw de la dɛ. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn musow yɛrɛ bɔra u cɛsirilen. Armée, armée, armée. Boubacar Sidiki, fa bɛɛ lajɛlen kɛra hadamaden ye. Nɛgɛ ni hadamaden yɛrɛ, i t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Siga t'a la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko malidenw ka nin kɛwale janko Kayi jamana na, Boubacar Sidiki, nin bi maa sɔn hakili la. Kabini fajiri, u kun kɛlen bɛ ka labɛn kɛ nin banbaanci jɛrɛjɛkulu ninnu. Boubacar Sidiki, k'a dɔn u nana yɔrɔ 7 de daminɛ ɲɔgɔn fɛ. U b'a fɛ ka kunganya bɔ a bɛɛ la ni ka hadamaden ja tigɛ. Attaquement min kɛra Ɲɔrɔn du Sahel, Boubacar Sidiki ye, sɛbɛnnikɛla ko i kamana bi gan. Min ye Sandare, Gogi, Boubacar Sidiki, ka taa bila Ɲɔrɔn du Sahel yɛrɛ dugu kɔnɔ, lamini, i k'a dɔn ani dondaw ni bɔdaw, u nana daba kama de. Min ye sɛbɛnnikɛla ye, a ko kunkan dɔ fana bɔra jɛma. Boubacar Sidiki, min ye ɲɔnɔ ye, Fasiriba ko nin bɛɛ lajɛlen daminɛna ɲɔgɔn fɛ, u y'a daba kama. Boubacar Sidiki, fɔlɔ fɔlɔ, dugukɔnɔmɔgɔw mana marifa kunkan bɛ gidiw gidiw, bɛɛ b'a fɔ yonba de ye, anw tora a la bi, rebelle surula an kan. Boubacar Sidiki, sɛbɛnnikɛla ko dugudenw yɛrɛ de ka cɛsiri barika bonyana, sabula olu bɔra ka fara armée kan. Maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ye marifa fili ka boli k'u bɛ t'u dogo sokolonw ani dingɛkolonw kɔnɔ, Boubacar, dɔw bɛ sin k'u yɛrɛ kɛ fatɔ ye. E dɔnnen don, an minnu bɛ ɲɔgɔn ka dugu kelen kɔnɔ san 20, Boubacar Sidiki, an ye ɲɔgɔn dɔn. Sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn gɛnni daminɛna dɛ. Min fara kɛnɛkolo jara kan, sɛbɛnnikɛla ye min fɔ, a bɛ maa 80 bɔ. Boubacar Sidiki ko nin ye kuma de ye, n'o tɛ su dalen marifaw, i k'a dɔn ka taa se minɛn minnu b'u ma an'u ka moto, u y'a bɛɛ lajɛlen minɛnw na. Boubacar Sidiki, sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Kayi jamana ye, u kun b'a fɛ ka dimi de don mɔɔw la kosɛbɛ. Boubacar Sidiki, k'a dɔn dimi o laban de taara kɛ jafarinya ye. Kayi denmisɛnw, i k'a dɔn kan ka fo, sabula anw bɛ deli deli ka nin fɔ yan. Bubakari Sidiki, n'i yɛrɛ to banbaanci bolo, yali sɔrɔdasiw ka na, u b'a ka dugu fa k'a ban. Bubakari Sidiki, k'a dɔn dugu o dugu n'o bi jamana in kɔnɔ, an kan ka k'an dama ta armée ka k'an dama ta sɔrɔdasi ye. Bubakari Sidiki, k'a sababu kɛ min ye banbaanci ye, nin denmisɛnnin jinin ninnu, a tila bɛɛ de y'o de ye, a bɛɛ denmisɛnnin. Bubakari Sidiki, k'a dɔn kalo 1 tile 2 marifadege k'u ka taa bi dugu kan, jatuw la. E m'a ye n'u ko kiriw kiriw, ni ayiwa marifa mankan bɔr'u kɔfɛ, maa 1 2 mana sa, o y'a sɔrɔ a tɔ bɛɛ cogo kɛ. Bubakari Sidiki, o kuma jɔnni bɛ sɔn banbaanci ka t'i ka dugu minɛ tuguni? Sɛbɛnnikɛla ko a ko kayikaw ye kɛwale min kɛ kununko, aa Bubakari Sidiki, k'a dɔn nin bɛ maa sɔn hakili la. Wulikajɔ ni jateminɛ na, duguw kɔni u malola fo k'u n'u turu. Bubakari Sidiki, sabula kayika bɛɛ lajɛlen de bɔra, musow yɛrɛ b'a la, u cɛsirilen. Bubakari Sidiki, k'a dɔn u bɔra ka banbaanci boli minnu bolila, u bɔra k'u yɔrɔ jira. Bubakari Sidiki, k'a dɔn banbaanci kɛwale kayi don da kelen bɔda kelen, e kɔni taara i yɛrɛ fa de koyi. A tɛ ko tunnel wa? Tunnel. O bɛ kulu fa ka sira min bɔ a fɛ. N'i donna da fɛ, i bɛ taa de, n'o tɛ i tɛ jɔ dɛ. I tɛ jɔ. Ne ko i bɛ segin, a bɛ gɛlɛya. O daminɛnen don. Sɛbɛnnikɛla ko, Bubakari Sidiki, k'a dɔn Kayi gouverneur foyi den kelen m'a sɔrɔ, hali kala m'a waasi. Ko bannen kɔfɛ sa, u sɔrɔla ka tabalen gosi. Bubakari Sidiki, k'a jira k'a fɔ Kayi couvre-feu bɛ yen. I k'a dɔn heure dɔ bɛ ka taa se heure dɔ ma, kalo 1 bɔɲɔgɔnko u bɛn'o kɛ. A kun de ye ka wolomali kɛ ni ka kow sɛnsɛn. Bubakari, Kayikaw ni faso jɔ, Kayikaw i k'a dɔn ni cɛsiri. Sɔrɔdasikuluw ye wulikajɔ min kɛ, duwawu ni awa minɛn min dalen don ka d'u ma, Bubakari Sidiki, jɔ ko a la, a nɔ yira.